yen kapu baragala do o tununa dugutaka sira fe wa bariani o be gaw jatka wale taba ule bingal ke wale do ta kan nyasi yen dugude no ma gaw ko fe no faso de jekulu ale ni shifi jekulu wero ulu willa kayire ka foko la kana barado kumbe senani ulu dablala o segi ka ke uluma segu siraha sirabanga kasara do kon kala no ayre la ka foko ni mobli abina ayre ambalma amina ni kibaran ni wala wala ye awa bi don kibaru kon nala awla do naka fo kuri ale kapu barakela do ni anko ma kerengere ala conseil pédagogique de la petite enfance ni cey ale ko ni bora kuri ni ka akunda ku chala kam ka abarke nyoko ulu ko ni ka fola abarke nyoko ga fola ko ni cey ale te ka siga soro telephone na wa akunka ta yoro mi yere fene la ku chala ye kaw fene ko uma aye ni cey ale ko ni tunna ka keni octobre kalo kletan fly araba jante beli kawla do naka fani cey ale nyini ni gane kundo wakati mina ko botarake do ko ni shuka karangana ye usine kerefelala koga sega lu kon be sena ka seka ado no aso ni o kon ye ni cey ni o defene ka hagilla jigi ka fo ko kuri kuchala ayre no ka fo ko ma chama kon ne be no ni pinga ke wale be ta ka nyesi uluma o siraka ko do be no uga moblu yere be mina ula ko do yere fene be no uluka mutu be mina ula kibara wale mana bonu ko fe ampo da kuluka gaw kono la kere ne ala wa baria bingal ke wala tara ka nyesi yendu gude do ma ka wala do na ka fo ko ni yoro yi konna ko ayre la ka fo ko faso do jekul do ko ulu kon ne beta ujo yi woron nun konna wala sa ka sika dugula kala ko o koni hukum konna la jatke wala tabado ulu kon ne wille flene kata jigi ni mo kon nun koni kay no pa ayre la ka fo ko marfa girmane meni bingal ke wala taban numbulu ko wa ube me muto fenela o bingal ke wala koni se fe ayre la ka fo ko ma sheki nyokona ulu konela unina ko wa fene ko ma chama ulu jogina fene mo ko mun koni jogina de meduna ulu ma ni ka uta kata ni uye gawo yen kene asubala ka wala do na ka fo ko ni jatke wala taban nun koni kele ka ukani barana mole koni ke ko u koni tunna ma kon masika uta fando wa mo ko masika do fene ni jatke wala taban nun koni kuye ma kile mun ni gaw ye faso de jekulu do ulu willa hujo wala sa la kana o ga sika sabatia ulu koni ka dugula kawla do naka fo ko gaw ko nala ko la kana balia o ko ni jale no ko sabe ko kerengere yala bingal ke wale mtala kan jesi wabaria kawma ni ayde la ka fo ko ulu ko me dugu la kana la ni yoro ko fale na eno o ko ni do bela jele o kum ko nala gaw faso de jekulu ulu chama ye u faka fara nyawonka ni ga wili dugu ko nala ka u ko ni songo yaire ni faso de jekulu nu ulu ko ni ayre ka fo ko la kana wale ya chama ko me ke gaw ko nala ko ga ko ulu ko ni bela jele nyoglo ni watina ko ulu kon be alanyini dugu famaw fe o la kana bara nu ulu kon ka segin ka damene o la kana bara nu kon te dore ko mashi kon kana yana ni marama fe kon yi kuna fona bola findigi la kawla ko wa o fena ko fe ko mobili fe fe be no ni plaki kon te ula ko ulu kon ni bolli ka nyani ale di yoro mun kon be no ni ayere la fa ko ulu esiga ma yoro ye findigu ka to ka do ulu kon sangani wakati ka ulu laje faso de jakulu nunu ulu kon ye uga la nyini nun kon ke sebe ni kata adi ga gouvernement o ya ire ka fa ko ale kon fene be asiko ke wala sani wale ya nunu o se ka sabati ga faso de jakulu nunu unyama o ya ire ka fa ko ni ulu kon ka ni la nyini kon ma sabati kle saba kon nala ko ulu kon be na wuli ka jowere kon fene ke ko o kon ni o tena dugu machina kuna fone kunchala kibara bare mambolo kada kulo kan ode arabado octobre kalo kle tan kono ton siraba kan katara do kera segu siraka ni ayele la ka fo ko mafla ulu bonela unina kawla do na ka fo ko ni mobli ko ni mobli personnel do Mercedes do kundo ni mobli ko ne ato bolla ni kana bi ayelema kawla do na ka fo ko ma wulo la nyokona ulu ko ne kasora soba asinfe ma fla nyombala ulu bonela unina ma duru ayele la ka fo ko ulu ko ni jogina ko sobe o mun konala kulikoro ye sapeur pompier mo ulu ko ni nana telala ni ka seka demedo ni accident ton ma ambalma nunne ko awa bi don kibaru ye kada okuluka ani ce aka kuluma jala o kambe anyona bare